Bingana kadini basugoye unyimi toko tebu banyogona. Ni di ofa wede kudine na segan shibege binduna. Ni ngo ziri aw bɛɛ b'a fɔ naamu. Bi ziri bɛ tali kɛ binbugu kan. N kɔni b'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen hakili b'a la min y'a to an nana an yɛrɛ sɔrɔ binbugu. Surukuba kɛra binduna ye, bɛɛ dabali banna. Wa a tɔgɔ taara diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Sabula suruku ka sogoko o de ye kodenni ye. Ni shere de bise tonyola. Minga snongo duma marola. Ni bimbuko ko yere be ganne bo. Ana dongo do foli bawo. Mishibani so mare. Faliba don tane. Bani aketane. Fo don dɔ la sa, bamuso dɔ n'a ka filanu su de kɔrɔbayara k'a sɔrɔ olu ma don so. San fiɲɛba de wulila. U siranna, u t'a dɔn u b'u ka so sɔrɔ joona cogoya min na. U y'u munumunu bugusoni min ka surun u la. U filɛ nin ye ka taa bugusoni in kɔngɔ. O ye jɔn ka bugusoni ye? Suruku binduna ka bugusoni. Dɔn k'a fɔ kamanagan de y'a to u y'ale ka da gosi. Sabula san finenba do wa su kolen do. An bɛɛ kɔni b'a dɔn denwolomuso ale jɔrɔnanko y'a ka denmisɛnninw ye. Surukuba i tɛ ɲɛ ma an k'an dogo i ka so ka san minɛ. Ni san tɛmɛna n bɛ n denninw ta an bɛ taa an ka so. Aw bisimila an bɛ kun. O tɛ baasi ye o. Ne yɛrɛ ka so ye binbugu ka bɛɛ ka so ye koyi. Bamuso n'a ka filanun bɛ don surukuba ka so. Surukuba b'u bisimila ka ɲɛ yɛrɛ kosɛbɛ wa a bɛ sin ka bin dɔ ta tentɔ k'a d'u ma k'u k'o bila o da fɔlɔ yanni san ka tɛmɛ. Surukuba ɲɛ bɛ badennin na. Miirina jugu bɛ se ka na surukuba kunkolo la tentɔ. Ni badennin ko in yɛrɛ de dun y'a to ale y'a yɛrɛ sɔrɔ binbugu n'ale kɛra binduna ye. Wa a bɛ surukuba kunkolo la badennin y'ale de ta ye. Sabula ale kun kan ka badennin de dun fɔlɔ yanni ale kun ka bila nin dekun in kɔnɔna na n'o ye bindun dekun ye. Surukuba tora a bɛ dɔnkilininw da kɔnɔna na fo ka n'a kɛ a bɛ dɔnkili bɔ a da sa. Bin ka di ni sogo ye wa ne ma se k'o dɔn dɛ. Ne ma se k'o dɔn dɛ. Bin ka di ni sogo ye wa ne ma se k'o dɔn dɛ. Surukuba n'an ka jini sigi t'a la. Ka tasumani fifa ka kogoni k'a la. Pavroni k'a la. Bin ka di ni sogo ye wa ne bɛna o lajɛ. Surukuba e bɛna mun kɛ da la? Surukuba i bɛna mun tobi da in kɔnɔ? Ba fufu ba kulɔle ne kɔni bɛ nin kelenni dun pɛrɛ. O yɔrɔ de la bamuso in sina k'a faamu ten nɔ k'a fɔ ko surukuba b'a fɛ k'olu de kɛ da in kɔnɔna na koyi ale n'a ka denmisɛnw.
bamuso wulila. Ai, kaniki, n tɛna nin to i la koyi. Mbe. Bamuso n'a ka denmisɛnw kulekan Binbuguka bɛɛ nana yɛrɛ sɔrɔ Surukuba ka da la. Jɔn bɛna ɲɛfɔ aw ye. Surukuba, i ye layidu bɔrɔtɔ. Surukuba, i n'a ma bɛn nin na. Surukuba, i ma kɛ laadiri ye. A ye mago to. A ye yafa ma ni kelen na. A tɛ dafa siɲɛ 2. A ye yafa ma. Fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ. Ne filila dɔrɔn de. A ye yafa ma. Bilen Surukuba, anw tigɛra e la. Wara min ko a kun ka ci, ɲama t'o la. Binbugukaw bɛ bamuso in n'a denninw labɔ Surukuba ka sokɔnɔna na. U bɛ sin k'u k'a kan ten. Binbugukaw ka ɲɛmaa ye ci lase Totobugukaw ma. Totoba, ni mun kɛra ni a ma bɛn dɛ. E to Surukuba bila ka taa an fɛ yen nɔ k'an bɛ se k'an ka danaya bi a kan. O labanna tan. Fo n'aw yafara an ma dɛ. Surukuba y'an bɛɛ de sɔrɔ. Nka ne tɛna to yen. Surukuba bolila ka ban. E bɛna mun kɛ sisan? Ne fɛ, Surukuba tɛ se ka taa Surukubugu abada. A bɔra Binbugu san. A bɛna taa Warabugu de. Jɔn ye? Ne tɔgɔ Surukuba. Ne bɛ bɔ Surukubugu de. Nka u bɛɛ kalikan de ko f'u ka ne faga. Ka bagan ma dɔrɔn tilegan tere fɛ ko f'u ka n faga. O de la ne bolila ka na i fɛ yen. N mago to. Ne bɛ ka mun fɔ n'o ye tiɲɛ ye. I bisimila, an bɛ kun. I ni ce. N ye ziiri in ta yɔrɔ min na, n y'a bila yen.